Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dɔngɛbaru kɛnɛ ka na bi dɔngɛbaru bakurubaw la an bɛna taa Wagadugukaw fɛ yen forum a don filanan hukumu kɔnɔna na AES maaw kɛlen don ka u tila ni ka hakiliw kɔni jagabɔ waasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ AES ale gɛlɛyaw la cogoya min na an bɛna kuma o kan bi dɔngɛbaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye an ka jamana sifina ka maa 2,500 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni ye tilala kala la n'u ma baara sɔrɔ fɔlɔ olu kɔni taara APJ kɔni fɛ an bɛna kuma o fana kan bi dɔngɛbaru kɔnɔna na uti kalo tile 10 san 2026 don fila ɲɛnɛmayara faso Maliba kɔni kɔnɔna na ni o kɔni ye farafina tɔgɔla don fila ye fɔlɔ o de kɔni ɲɛsinnen don min ye fanga segili so ani yiriwa mu fo ka taa se filanan o ɲɛsinna min ye wolosɛbɛ koɲaw mu an bɛna kuma o fana kan bi dɔngɛbaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dɔngɛbaru kɛnɛ ka na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tabarikala a y'aw bisimila ko kura dɔngɛbaru kɛnɛ ka na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na forum ale tako filanan AES jamana saba Mali Burkina Faso ani Niger ni o kɔni ɲɛsinnen don min ye bunadamadenya kow tabɔtɔli kɔni mɔ min ye a kɛnɛ a b'a la ka layiriwa Wagadugukaw fɛ hali sisan a tile filanan kɔni hukumu kɔnɔna na baaraw kɔni caman kɛra a baara dɔ o bɛ tali kɛ min ye musolakaw olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye an ka jamanaw olu yiriwaliw la cogoya min na hakili jagabɔ kɔni caman kɛra o ka maaw minnu ni u bɔra Mali Burkina Faso ani Niger u farala ɲɔgɔn kan ka se ka jateminɛw kɔni kɛ musow olu kɔni bɛ se ka garijɛgɛ sɔrɔ i n'a fɔ cɛw cogoya min na sen yɛrɛkɔrɔ u ka se ka o kɔni baaraw kɔni boloda ni u sen ka don jamana ale yiriwa baaraw la u kɔni kumana nin bɛɛ lajɛlen kɔni ka na laɲini o ye kelen pewu ye jamana saba in ka se ka u ka dɔntaw kɔni fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya min bɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni kan o gɛlɛyaw o bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogoya min na AES musolakaw olu bɛ se ka lafiyaw sɔrɔ cogoya min na an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ni o kɔni taara Wagadugukaw kɔni fɛ yen nɔ olu wulila ni ka u ka kuma baranin ta ka taa maaw kɔni da sumusumu waasa u ka se ka hakilinaw kɔni di a kuɲaw kan. Halisa an bɛ to Wagadugukaw fɛ yen nɔ musow olu ka ɲɛta baaraw kɔni hakili falen kɔni kɔfɛ min ye buna adamadenya baarakɛlaw olu fana tun bɛ nin kɛnɛ in kɔni kana na olu fana tɛmɛna ni u ka baaraw kɔni ye u ye hakilijagabɔw kɔni caman kɛ k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ an ka jamanaw kɔni kɔnɔ fantan ni kulekulew ni minnu kɔni bɛ sɛgɛn kɔnɔna na olu ka fantanyaw bɛ se ka ban cogoya min na ani maa minnu ni olu kɔni basigibaliya kɛra sababuya ye ka se ka u bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ni gɛlɛya caman kɔni bɛ u ka o maa ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na fɛn min ye hakili jagabɔw a kɔni kɛra min ye AES a ka nin forum tako filanan ale kɔni kɛnɛ ka na buna adamadenya baarakɛlaw kɔni fɛ ka se ka u hakiliw jagabɔ duna nataw la u bɛna ɲɛsin fɛn minnu ma ka se ka olu kɔni labaara jamana saba in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An ka jamana premier ministre général de division Ablaye Mayiga a kɔni tun bɛ kɛnɛ dɔ ɲɛma ka bɛn uti kalo tile 10 ma ni o ye tɛnɛ tɛmɛnen ye CCB ale kɔni kɔnɔna na o kɛnɛ min ni a sigira APJ maaw kɔni fɛ o bɛ tali kɛ u ka kalanden 15 na fɛn min ye u y'olu kɔni sugandi sifinaka maa 2,500 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni tilala kala la ni u ma baaraw kɔni sɔrɔ o maa ninnu u kɔni ye fiɲɛbɔda kɔni kɛ u ye ka se ka u kɔni ta ni ka se ka taa u di cakɛdaw la u ka se ka baaraw kɔni kalan ha ka ja u ka se ka baaraw kɔni sɔrɔ u ka kulu a kɔni tɔgɔ dara ala ma hinɛna Général Fe Sadio Kamara la fɛn min ye u ka kulu kɔni tɔgɔ dara o la nin kɛnɛ in kan premier ministre a kɔni ye hakilinajigiw kɔni kɛ ka sifinakaw kɔni wele ka taa cɛsiri ani jɔyɔrɔ mafa ma ani faso kanu mu u bɛna bila baara min na u k'u ka dɔnta ka se ka o kɔni lawaleya k'a bila Mali ale sago la waasa an ka jamana bɛ se ka yiriwa cogoya min na. Donba fila o ɲɛnɛmayara min ye faso Maliba kɔni kɔnɔ ka bɛn uti kalo tile 10 mɔ san 2026 a donba fɔlɔ o bɛ tali kɛ farafina ale ka don min bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin mara seginni so ani min ye an ka togodaw kɔni yiriwali ma filanan o bɛ tali kɛ farafina kɔnɔna na farafindenw olu bɛ se ka wolosɛbɛnw sɔrɔ cogoya min na o fana ɲɛsinna o ma nin donba fila in kɛnɛ kelen kɔni sigira an fɛ yan nɔ ka se ka nin donba fila bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnɛmaya a laɲini kɔni ye
ye kelen ye o ye mun ye ka se ka an ka jamana mara bolow kɔni kɔnɔna na min ye fangaso ka se ka fangaso ani dugudenw kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na waasa u ka magoɲɛ sɛbɛnw u bɛ se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ cogoya min na nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baaraw kɔni ɲɛsin bɛ mara cɛbɔli kɔni mɔ ni an ka jamana gouvernement ka kumasen tigi don ni o ye général de brigade Isa Usman Kulubali ye a kɔni a kumana wulikajɔ minnu kɔni kɛra jamana kɔni kɔnɔna na fɛn min ye gɛlɛya minnu bɛ baara la k'a bɛɛ lajɛlen kɔni walawala. An bɛ taa Gawukaw fɛ yen nɔ Croix Rouge Malienne maaw u kɔni ye dɛmɛ ta k'a ɲɛsin Gawo ale kɔni kɛnɛyaso caman mɔ waasa jamanadenw olu bɛ se ka furakɛli ɲumanw kɔni sɔrɔ u ka nin wulikajɔ in a musaka a taara bɛn CFA wari $16,000 ani dirasi 48 bɔɲɔgɔnko n'a kunkanfɛn k'a ta k'a don minɛn na k'a di min ye dɔgɔtɔrɔso kɔni mɔ waasa jamanadenw olu kɔni bɛ se ka furakɛli kɔni sɔrɔ cogoya min na fɛn min ye ka sɔrɔ u ma sɛgɛn a kɔni kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min ni ale kɔni bɛ wele ko RESAM nin baara ninnu bɛ senna kabini novembre kalo san 2025 Gawo ani Blakaw kɔni fɛ yen nɔ min ye Denmark ani Norvège olu ka Croix Rouge ka fara faso Maliba kɔni ta kan u bɛɛ de jɛra ni ka an ka jamana maa ɲɛmaa minnu ni olu ka wulikajɔw kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili mɔ ka olu kɔni ka baaraw kɔni dafa ni ka jamanadenw kɔni dɛmɛ waasa u bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogoya min na ni ka bana jugu ni o ye fiɲɛbanaw ye ka se ka o kunbɛn. An bɛ taa Bankasikaw fɛ yen nɔ Bankasi dugu fila min ye Barapira ka taa se Ogo Tena ma ni dugu fila in olu kɔni ye minɛnw sɔrɔ min ye ji minɛnw kɔni ye a kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min ni o bɛ wele ko LIFAO a baaraw kɔni sigira sen ka World Vision Mali maaw kɔni fɛ don n'a nataw la nin minɛn ninnu na kɛ sababuya ye ni ka ji kɔni di Bankasi dugu fila in kɔni mɔ waasa u ka se ka kɛnɛya kɔni ani saniya sɔrɔ min bɛna kɛ sababuya ye don n'a nataw la u bɛna ɲɛsin baara wɛrɛ kɔni mɔ ni ka ɲinɛ jiko kɔni kɔ ni projet belebeleba in ni o kɔni ye LIFAO ye a b'a la ka lawaleya Bayangara ani Menaka marabolo kɔnɔ a musaka bɔra World Vision ISA maaw kɔni kunna u ka baaraw ɲɛsinnen don dunkafa sabatili ani ji sanuma k'o di dugudenw mɔ. An bɛ taa Kulikorokaw fɛ yen nɔ Croix Rouge Malienne maaw u kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka kalanbulon dayɛlɛ k'a ɲɛsin Kulikoro ale kɔni cakɛbonda caman maaw kɔni mɔ waasa u ka se ka faamuya kɔni sɔrɔ kasara ka se ka o kɔni kunbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kanjabana ale bɛ kunbɛn ni fɛɛrɛ minnu kɔni ye u y'o degedegeniw kɔni kɛ maaw ɲɛkɔrɔ waasa ni a bana kɔni cunna dugu kɔnɔna na a bana in a kana se ka cari Kulikorokaw kɔni fɛ yen tile 3 u ye kalan in kɔni kɛ ni ka a baara bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ jira dugudenw kɔni na ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni ye an ka jamana cakɛbonda caman kɔni fara ɲɔgɔn kan cakɛbonda min bɛ ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don min ye saniya ani bɛsɛya ale kɔni sabatili ma ka fara o kan an ka jamana ɲɛmayaso min bɛ ni o ka baaraw ɲɛsinnen don min ye yiriwa baaraw kɔni mɔ ka taa se Mali Meteo ani cakɛbonda caman kɔni mɔ u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka se ka faamuya kɔni sɔrɔ ni kalanbulon in kɔnɔna na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ Somali ale jamana kɔni na a yera k'a fɔ ko baloko gɛlɛya a b'a la ka ɲɔɲɛ u ka jamana kɔni kɔnɔ k'a sababuya kɛ ja ani kɛlɛ banbaliw kɔni ye o degun n'a tɔɔrɔw a b'a la ka se u ka dugudenw kɔni ma Médecins Sans Frontières olu ka kɔrɔfɔw la ko min ye musaka min ni o kɔni bɛ di waasa ka se ka min ye u ka gɛlɛyaw kɔni ban kɛmɛ la ko 80 de kɔni bɔra o la san 2026 kɔni kɔnɔna na u ka dugu min bɛ ni a bɛ wele ko Bayidowa fɛn min ye ko maa minnu ni u bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka na u daga yɔrɔ kofɔta in na min ye ko denmisɛnninw ni y'u ta k'a lajɛ denmisɛnnin naani o naani ko kelen ko kɔngɔ ani minɔgɔ kɔni bɛ o la k'a sababuya kɔni kɛ min ye Médecins Sans Frontières maaw olu kɔni ka furakɛli yɔrɔ minnu kɔni bɛ yen ko maaw kɔni b'a la ka fara o kan don o don maaw de b'a la ka cɛ ka na da o yɔrɔw la. An bɛ taa Afghanistan ale jamana kɔni kɔnɔna na min ye ko buna adamadenya dɛmɛ sɔrɔbaliya ko a kɔni kɛlen don ka gɛlɛyaba kɔni don Afghanistan ale maaw kɔni ka ɲɛnamaya la min ye ni a ta k'a lajɛ o ni ale ka fɔla k'u kɔni kun kɛlen don ka min bolo da o de ye san 2026 kɔni kɔnɔna na ka se ka dolari wari miliyari 1 n'a kunkanfɛn ka o kɔni fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka maa 17 n'a kunkanfɛn kɔni dɛmɛ ko kɛmɛ sigi la ko 26 o de kɔni sɔrɔla o musakaw kɔni na o ni ka fɔla ko ni wulikajɔ kɔni ma kɛ ko dɔ kɔni bɛna fara min ye baloko juguya fɛn min ye u ka dugu kɔni kɔnɔna na ko fɔ dɔ ka fara musaka sɔrɔta kan.
an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunadamadenya ni yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Jose Tera ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.